Jufat anhul ma'u famatati. A ko ale ye seko duniya seko bɛɛ lajɛlen ye. Shana Hamawula bangenen kɔfɛ, a ko duniya seko bɛɛ lajɛlen kɛra i b'a fɔ ntoriw, ji jara ka bɔ u kɔrɔ, u bɛɛ sara. A b'a la kelen de bɛ ɲɛnamaya la. Kelen min bɛ ɲɛnamaya la, n'i ma tugu olu la, i bɛ mɛn suw la fɛ dɛ. Su tɛ se k'a yɛrɛ yɛlɛma janko kama yɛlɛma. Mali sa bɛ ka kuma, a m'a tɔgɔ fɔ fɔlɔ. A ko i ka taa tugu a bɛ yɛlɛyɛlɛ sen na, n'i ma yɛlɛyɛlɛ sen ɲinini kɔrɔ. Bil barzakili maktumi. Bil barzakili maktumi. A ko waliw ka furancɛri, furancɛri min b'a la, ale makutumi n'a datugulen bɛ, i y'a mɛn, n'a kɛra katumu ye ka dafa kɛ. Furancɛri kɔrɔ ye di? N'i k'i bɛ bɔ Mali la ka don Moritani, furancɛri de b'an n'u cɛ. N'i ma furancɛri tigɛ, i ti don. A tuma ko sara de waliw bɛɛ ka furancɛri ye. N'i ma sɔn ale ye, a ti sɔn i ka furancɛri in cɛ tigɛ, jango i ka kɛ waliw ye. Minnu ma k'u bɛ Tijaniya 12 la, olu bɛ jɛ. U tɛ foyi la dalama kɔ. Naamu. K'i fɔ sara kunna. U tɛ foyi la dalama kɔ. Naamu. A ye kuma wɛrɛ wuli tuguni dɛ. I ye kuma wɛrɛ wuli dɛ. I ye kuma wɛrɛ wuli. Kane kɛ. I ye kulubali. Karamɔgɔ Lasana ko a ko ale taara ɲɔrɔn da dɔ la. Shana Hamawula jɔlen bɛ. An ye Sirifi lalayilala min tɔgɔ fɔ. Sirifi lalayilala jɔlen bɛ. Shana kan gabasunba in kɔrɔ, b'u bɛ don yɔrɔ min. A ko Sirifi lalayilala ale Alasana Wage tɛ a tɛgɛ. A ko a y'a tufa. A ko a y'ale tɛgɛ tufa ka yɛlɛ sanfɛ. N'a ma jigin ko ale bɛ dunuya kɔnɔ, a bɛ kiyama, ale ma sɔmi n'a ye. A ko Alasana Wage, an b'a suru min na bi, an b'a suru min na bi, ko Sɛki Tijani ka kalanden ye maa fila dɔrɔn, Shana jɔlen bɛ. Ale ko maa fila ye jɔn ye? A ko mɔgɔ min ye wurudi minɛ Shana Hamawula bolo, wali y'a minɛ a ka mɔgɔdamu sahalen bolo, tile bɔyɔrɔ la wali tile binyɔrɔ. An b'a suru min na bi, ko hali lusunu tɛ fasekaw bolo tuguni. N'a faamuna duniya tanyɛrɛ ye ten. Sɛki Tijani bɔra yɔrɔ min, yanni Sɛki Tijani ka fatu, denw kun t'a fɛ de, denkɛ cɛ fila kun t'a fɛ. Ala ka jɔn ɲumanw de yan, o kun sen bɛ kɛfɛsɛya bɛɛ ma. Ala kɛra ye danbaa n'u taw ye. A cɛ fila k'u kadimuba, maa min y'u kadimu, k'a ye alijinɛ garanti taw ye. U ka baarakɛla, a ye alijinɛ garanti taw ye. O a ye masin di bi. A n'i y'a Sɛki Tijani ye tarika in ta ka bɔ Faso, ka ciden ci ka ciden wɛrɛ ci k'o ka n'a tigi ɲini k'a di. E an karamɔgɔ, a ka di ne ye n ka bonya ka to n ka du kɔnɔ koyi. A ka di e yɛrɛ y'i ka bonya ka to i ka du kɔnɔ. N ko tɛ Ala ta ye, Ala ko a ka kɛ cogo min a bɛ kɛ ten. Ɛ Nabila Yusufu, n ko ale de ka dɔgɔ. Tɔw bɛɛ man kɔrɔ n'a ye yan. Nka n ko Ala ye nabi ɲuman de di tɔw ma, nka a ye kira de di dɔgɔnin ma. O de y'a juguya. N'anw ko sɔnni don, e a fɔ dɔgɔnin bi jɔyɔrɔ sɔrɔ kɔrɔw kɔrɔ. N'i ye kɛlɛ kɛlɛ ye tilali nɔfɛ, maaw de y'a tila koyi. Ni Ala y'a tila, kɛlɛ tɛ yen. Ayiwa, Nabila Yusufu balimakɛw, u tilala ka jɛ ni Yusufu ka kiraya ye, ka tila k'u majigin a ye. U si ka kɔrɔ a ta, olu ye nabi ɲuman de ye. Tuma ni Ala y'a kɛ cogo min, i bɛ jɛn n'o de ye. A n'a y'a sɔrɔ maa ko don, ɛ Sɛki Tijani tun bɛ bonya in don a ka du kɔnɔ koyi. Nka n'i y'a ye a wuli ka Shana Hamawula sɛgɛrɛ, ko a ye taa ɲini a k'a d'a ma, n'a dira a ma ko sera a tigi ma. Alahu taala de ko k'a ka kɛ ten. A tuma o kosɔn a ko Sɛki Tijani ka kalanden ye maa fila. Mɔgɔ min y'a minɛ Shana Hamala bolo, wali y'a minɛ a ka mugadamu sahalen bolo. Kuma bɛ bɔ ni kuma ye. N ka kalanden dɔ tun bɛ Segu. Ko Malamini Mɛnta. Malamini Mɛnta, an ka cɛkɔrɔba teri sɛbɛn bakun don. Shana ti don k'a ka kalanden si la ni saya surunyana i la. A bɛna fatu waati min, a y'i to zawiya saliji tayɔrɔ. A ko Abdulkarim Kulubali, teliya ka na yan. Ale teliya la ka na, a ko i b'an karamɔgɔ Shana ye, a bɛ ka muɲɛ ne fɛ, a bɛ ka kuma. E ko Malamini, a ko Shana ma fɔ ni ne ma ne ka, a ko a bɔtɔ filɛ da fɛ. Don dɔ an ka cɛkɔrɔba bi walaha sali la. Malamini Mɛnta donna zawiya kɔnɔ, a ko Abdulkarim teliya ka na, teliya ka na, o teliyara ka na. A ko an karamɔgɔ Shana jɔlen fila ni kɔrɔ cɛ, a bɛ ka muɲɛ ne fɛ. O ko Malamini, a ko Shana ma fɔ ni ne ma ne ka, Shana ka surun kalanden na, min ka wagati de selen bɛ. A An ka cɛkɔrɔba ko a ma ko Malamini yanni e yɛrɛ ka to tan an b'a ɲini i fɛ sa i ka sotigi dɔ ɲini. A ko ee, a ko Abdulkarim lɛn, a ko Shana y'a fɔ n ye ko ne ta tɔ t'o bɔ tugun, tɔ t'o bɔ tugun. Don dɔ Malamini mɛn ta ɲɛnama a taara ayiwa ba kelen di an ka cɛkɔrɔba ma k'a ka nin minɛ n'ale timɛna k'a ka nin kɛ k'a ka su koɲɛ ɲɛnabɔ. An ka cɛkɔrɔba ko a ko Malamini a ko sen fila bɛ dugukolo sanfɛ min bɛ min ɲɛ maa t'o dɔn dɛ. Ee, a ko Abdulkarim a ko walahi an kɔrɔ Shana y'a fɔ n ye a ko ne bɛ e ɲɛ, ne bɛ e ɲɛ, a da kun ka teli. O ye ba kelen minɛ o nana d'an ka musokɔrɔba ma o ye wari minɛ. Don dɔ Malamini nana ni 400 ye ko a ko Abdulkarim i la nin timɛna i bɛ nin don garafiye la ka tɛmɛ n ka kaburu kan. Ee, a ko Abdulkarim a ko sen fila bi, o ko Malamini a ko sen fila bi dugukolo kan min bɛ min ɲɛ maa t'o la. A ko an kɔrɔ Shana y'a fɔ n ye ne bɛ e ɲɛ, ne bɛ e ɲɛ. Malamini mɛn ta y'i ka kasange san a nana d'an ka cɛkɔrɔba ma o y'a misiri ta ɲɛnama na i ka taa yiri kasange in bɛ bila seginni min kan a y'o bɛɛ ɲini ka na d'an ka cɛkɔrɔba ma ka bila yen. Abdulkarim n ye a ɲini i fɛ n fatura n su ko ba bɛ ka ye o la n da b'a kaburu kɔnɔ n'a kɛra maa kelen ye o ka kɛ i ye n'a kɛra maa fila ye ka ye o la. O y'a ka wasiya in bɛɛ minɛ ka bila. Malamini mɛn ta nana an ka cɛkɔrɔba taara a la yen. A bɛ tiimɛ don min an ka cɛkɔrɔba sɔrɔ yen kun a ko a dalen bɛ ale y'a wuli k'a sigi ka mɔni d'a ma a ye mɔni min. Sɔɔni Malamini mɛn ta nana zikiri ta ale bolo a ye sigi furanjɛ min kɛ ni kalandenw ma fara ɲɔgɔn na an bɛ zikiri dɔ kɛ ale bolo o zikiri don. Ja Malamini mɛn ta don sigara kɔnɔ n'a ye zikiri ta ale b'a laminɛ n'a ye zikiri ta ale b'a laminɛ fo ka n'a kɛ nɛ tɛ se ka zikiri fɔ k'a bange tugun a bɛ bolo in kɛ tan a bɛ bolo in kɛ tan fo ka n'a fatu. A Malamini fatura don min o la an ka cɛkɔrɔba dakawuli teri dɔ fatuli bɛnna a n'o ye denmisɛnnin kɛ kare kelen de bɛ an n'o ka kare cɛ ko Mɔrɔ Koyita. O fana ko k'a ye Tijaniya ye nka 12 b'a bolo. An ka cɛkɔrɔba ma se ka taa o la a ye an kɔrɔkɛ dɔ bila ka taa ale y'i kupera Malamini ta in na o nana Malamini ko k'a kasange ka n'a da alikaburu kɔnɔ. Malamini mɛ ta da do su kaburu kɔnɔ kaburu tɛ ko nɔgɔn ye dɛ. Kuranɛ nasi b'a fɔ inna sama'a wal basara wal fu'ada kullun ulaika kana anhum mas'ula. I tulo ye fɛn o fɛn mɛn i ɲɛ ye fɛn o fɛn ye i da ye fɛn o fɛn fɔ dusukun adamaden se bɛ dusukun na wa dusukun miirila fɛn o fɛn na i ka taa ɲininka nin bɛɛ la i ka hayatu kɔnɔ. O ɲininkali ye ko nɔgɔn ye. Riwaya dɔ nana ko hatta la anina fil maradi hali i dalen bana na i bɛ ŋuna min kan i bɛ ɲininka nin bɛɛ la. Nka Malamini mɛn ta da dɔ su kaburu kɔnɔ an ka cɛkɔrɔba ko k'a kɛra komi n'a fɔ a peresi la ale dali kɔrɔ ale dara ka sunɔgɔ dɔrɔn ale ɲɛ bɛ Malamini natɔ la a ma a te b'i ko kalo tile 14 bagan nɔnɔ kɛnɛ b'a kan na i b'i ja ye o la. A nana i tɛgɛ di ale ma a ko Abdulkarim Kulubali i lani i ni cɛ i ni baraji n ye n ka wasiya d'i ma cogo min i y'a kɛ ten Ala k'i sara. Jɔ ka da kaburu kɔnɔ su min ka na i kɔmɔ waleɲuman dɔn an ka kungo t'i kɔ dɛ ni kungo b'i kɔ i b'i yɛrɛ ɲini. Ani min fatura ka bɛn don kelen ma n'o fana ko ka tiyaniya tun b'a bolo o fatulen san 10 na o nana sogo da an kɔrɔkɛ dɔ la a ko karisa a ko bi de ne ni Ala cɛ ɲininkali bɛna daminɛ n'o tɛ ne ni adamadenw cɛ ɲininkali de tun bɛ sen na ɲinɛ ne fatulen san 10 n'a ye. O ko Bamaro Koyita a kuma tiyaniya kun t'e bolo wa? A ko karisa a ko anw dara sɔrɔ lozoro tan da in na koyi a ko maa minnu de ɲininka a ko ye digari minnu ka mɔgɔw de ye a ko anw dara sɔrɔ lozoro tan da in. Ayiwa lozoro tan la yen i hɛrɛma bɛɛ ka kɛ i bɛ 12 in wurudi tile kelen i ma 11 nangari tile kelen i ma Shana Amadu wulila nangari tile kelen i ma ka kalandenw nangari n'i y'o kɛ siɲɛ kelen a bɛ kɛ kɔnterɛli de ye Tishek Tijani ye i ye sɔrɔdali fati min wurudi a bɛ minɛ ka di hakika tigiw ma i bɛ taa jahanama kɔnɔ. Munna Bɔkari Salifu Bɔkari Salifu taalen Ɲɔrɔ n'a ye bayiya kɛ sakana ye ka sɔn sakana ye a sigilen ka na talakaw y'a sigi talla bulonba la ko a y'a mɔkɛ janfa ko ka taa tugu surakaw ka sira la sira t'a mɔkɛ fɛ a ko sira t'a mɔkɛ fɛ n'i y'a mɛn a mɔkɛ Alayi Samaru a ko sirifi dɔ de y'a kɛ Alayi Samaru ye a ko n bɛ min fɔ aw ye an mɔkɛ Alayi Samaru Ala ka waliyu don a ko n'a bɛna koɲɛ 3 fɔ aw ye a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ n'a y'o siɲɛ kelen fɔ N'ala ye Sɛki ka maa tilata danna aw ma a ko ala t'a d'a ma fiyewu a b'a don jahanama kɔnɔ k'a wasa ɲɛda wɛrɛ kan a ko an minnu bɛ waso n'ala ye Sɛki ye ko a y'a mɔdenw ye a ka hayatu bɛɛ kɔnɔ a kana fɛn fɔ 11 ma a kana lagosi a kana fɛn fɔ Sirifi Hamala ka kalandenw ma a kana fɛn fɔ Sirifi Hamala yɛrɛ ma a ko ni zaba dɔ la kelen n'a y'o o dɔ la kelen fɔ n'ala ye Sɛki ka maa kisi ta danna aw dɔrɔn ma kiyama ala t'a d'a ma fiyewu a b'a don jahanama kɔnɔ k'a wasa ɲɛda wɛrɛ kan o tuma hali ni lasili ma y'i ka 12 la ni i kana fɛn fɔ de k'i bɛ se ka kisi nka n'i ye fɛn fɔ a tɔ bɛɛ tiɲɛna o tuma an b'a suru min na Sɛki Mɔlɔmini ko a ma ko a bɛ yɛlɛ yɛlɛ senw na n'i ma ɲɛ i bɛ tugu maa la bɛ ni barisakili makutumi a taa tugu waliw ka ayiwa taabotigi la waliw min b'a la waliw ka furancɛri don ale de ye kotigi laban ye halisa a bɛ taamasiyɛn na wali kutubu lezi taa tugu kutubu la allazi kutubu min satarali ilahu makamahu Alahu taala yɛrɛ ye kutubu min ka makama sutura ala ma jala ye dafɛn dɔ k'i to dugukolo kan fata wasali o k'i ka yɛlɛ yɛlɛ se ala yɛrɛ ye kutubu min ka makama sutura fata wasali o k'i ka yɛlɛ se dafɛn si tɛ sakina dɔn k'i to dugukolo kan a ko n'i m'a dɔn nin si la sa a ye taamasiyɛn kɛ ka taamasiyɛn kɛ e m'a dɔn o si la a ko bile ahamada n bɛ ni ahamada de ye k'a bɛ kɛ min dɔgɔ ko ahamada wa sama ahamada min welela jɔnni y'a wele Sɛki Tijani o y'a wele ko sumi ye ko ne tɔgɔ ma ne tɔgɔ ye Ahamadu ne tɔgɔ ye Ahamadu i fa tɔgɔ ye Muhamadu ne fa tɔgɔ ye Muhamadu i ba tɔgɔ ye Ayisa ne ba tɔgɔ ye Ayisa Sɛki Tijani de y'a wele wa sama sumi ye Amadu tɔgɔ ka ca waliw la dɛ nka Sɛki Tijani ye min wele k'a tɔ ma n bɛ n'o de ye taa tugu o de la wa tarikahu a ko cɛ min ka tarika ye Sɛki Tijani ka tarika ye yɛrɛ yɛrɛ ye taa tugu o de la a ko kalikan Sɛki Tijani tɔgɔma don danjogo la wa kalikan n'i y'a ye bɛɛ ye Sɛki Tijani ye wa kulukan ani jogo la wa kitamulu manzili ani waliwuya ta martaba dafa Sɛki Tijani jɔra jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ la waliwuya la ko kutubu in jɔra ye. Belebele o kɛra Sɛki Tijani de y'o fɔ Sɛki a katimu lawuliya lesa kalif fa anta ana ana bi yara Mustafa wallahi fa taa tugu o de la. Ne kosɛbɛ don dɔ kalanden dɔ wulitɔ a ko yaa Sɛki Tijani sara ma wulila ko wa kiyartu wa kiyartu wa kiyartu siɲɛ 3 kalanden wɛrɛ wulitɔ ko yaa hamahullah kalandenw ye mankan mɛn wa kiyartu wa kiyartu wa kiyartu u ma mɔgɔ ye a sara ko yala a b'a dɔn mɔgɔ min ye wa kiyartu filanan in fɔ wa o ko ayi ko Ahamada Tijani de ye wa kiyartu filanan in fɔ. Haidara Sɛki Tijani tɔgɔ fana ne sara ko wa kiyartu wa kiyartu wa kiyartu filanan wulitɔ fana ko yaa hamahullah ko Sɛki Tijani fana y'o jaabi wa kiyartu wa kiyartu wa kiyartu o de ye kelen ye o tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na ala de y'a bɛɛ di Sɛki ka kalandenw ma Sɛki ka kalandenw ye Sɛki kanu gaya talahubbi Sɛki kanu o kanu b'u la Sɛki Tijani kanu b'u la ka tɛmɛ o kan ala kira kanu b'u la ka tɛmɛ o kan u b'a fɔ an tɛ kira ko la jɔn dɔ sɔrɔla olu ye kira dɔrɔn de kanu u ye Sɛki Tijani bila ka Sɛki bila jɔn dɔ sɔrɔla olu ye kira kanu ka Sɛki Tijani kanu u ma da Sɛki ka waliya la nka olu bɛɛ pɛrɛdi la ala y'a bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan k'a di Sɛki ka cɛw u b'a fɔ anw ye Sɛki ka mɔgɔ ye k'u ye Muhamadu ka mɔgɔ ye u bɛ sɔrɔ joli kɛ Muhamadu ka a ko taa tugu o de la kutubuli wujudi ayiwa an kun b'a fɛ ka nin bayitu in de fɔ an ka radina in tɔ nati n'o tɛ su bɛ ban ka sɔrɔ. Allahu akbar. إلى الشيخ لذلك رمينا كل شمس جنونا كيف لم يثب النداء لذلك قد رمينا كل شمس جنونا كيف لم يثب النداء أقول لذلك قد رمينا كل شمس إيه أقول ما يولو شرنا عمي أقول يا الدنيا تشبكرو جنونا نفبلي كيف لم يجب النداء من قصه من عملك ويل جابي أنا ترنا من ينا ما هو ما من شانك ويل جابي كوردي تفادي بإلى E mɔgɔ kɛ ale tɛ kelen ye. Fa de b'i la. Aw bɛ ka ne gosi ko an ka bɔ sira in na. Aw minnu bɛ ka ne gosi ani silamɛ wɛrɛ minnu ma sɔn ka wele in jaabi, ne bɛ k'olu bɛɛ kɛ fatɔ ye. Kosɛbɛ, fatɔw don. Fa yɛrɛ b'u la. Ni baloko gɛlɛya nana, baloko gami nana, ayiwa gouvernement ye fɛngɛ bila. O gouvernement ye OPAM dayɛlɛ ka bila ko dutigiw ka taa ta fu. Dutigi min ko ne ti taa ta, ne bɛ jigin baloko gɛlɛya in bɛ tɛmɛ n kan, an b'a ye ko fa bɛ kari la. O tuma kiyama balotigi ye sagana de ye. N'i ma sɔn ka n'o ka wele jaabi, ko ale ye duniya bɛɛ kɛ fatɔ ye. فأهرم من يقوم يصاد ناسا يريدون فشاد والاتجاء. فأحرم من يقوم يصاد ناس يريدون الرشاد والاتجاء. أقول وأهرى أقول شانا ما أولادك كان من يقوم يصد الناس maa minnu bɛ wuli k'u bɛ dɛbɛnw lasegin ka na yuriduna rashada u bɛ dɛbɛnw lasegin ka na kana ma walirtija ani dɛbɛnw k'u kɔfilɛ ala la sana de n'o ka kan ka sago dɛbɛn wɛrɛw kan. إلى شيخ إلى شيخ إمام أستغثنا بحال يقيد الأولياء. إلى شيخ إمام أستغثنا بآل من يقيد الأولياء. إلى شيخ أو بكتا شيخ ما إمام أستغثنا شيخ من بال أن يمغض أبا أن كلومانجي بحال لمن أبا أن كلومانجي بحال لمن كمون ما كان لحالة ما أما من باب كاب الجنجو دا وليونو نفس مولا شانا ما ولا با أن كلومانجي كابو كجنجو إذا ما كنت تؤذي من تراه مريدا أو حبيبا أسكياء. إذا ما كنت تؤذي من تراه مريدا أو حبيبا أسكياء. إذا ما كنت أقول موت من لو وللا تؤذي من أبي ما نيانتا تراه أبي نوتي موي مريدا شانك كلاندي وندو كسبو كلاندي أكا aw wulilen don k'a bɛ kalandenw ɲangata k'u ka bɔ tarika la nka ɲangata in bɛ kɔfɛ tarahu a bɛna tila k'u ye murida ni kalanden sɛbɛyaw don aw habiba ni walima kanubabaw don lasiyaw minnu ka kanu jɛyamɛ u ka kalandenya jɛyamɛ sitan bali tɔɔrɔ in na. فذا مما هديت وكن قويا صديقا صابرا يوم اللقاء. فذا مما هديت وكن قويا صديقا صابرا يوم اللقاء. أكو فذا مما هديت أكو كلام أنه هي مغمين تورا كما من يانغتا فكون قويا وكلام زينك كتشفرني صديقا كتريه صابرا صديقا صابرا ikaga shana ma wula tiri min sabali mɛ jarabi kɔrɔ yau malikawo ayiwa kunbɛɲɔgɔnya don tɔɔrɔ in kunbɛɲɔgɔnya don n'u ko k'u bɛ n'i tɔɔrɔ k'i ɲangata i ka kɛ cɛfarin ye tɔɔrɔ kɔrɔ i ka kɛ shana ma wula tiɲɛtigiyaba ye i ka kɛ sabaliba ye tɔɔrɔ in kunbɛnni fana kɔrɔ. إلهي أنت أعلم ما يليق لنا من العذاب. إلهي أنت أعلم ما يليق ولا تلأم إلهي أنت أعلم ما يليق fɛn min bɛ bɛn ɲɔgɔn ɲɛ e ala de b'o dɔn i ka diinɛ kɔnɔ a ala an b'a ɲini i fɛ wala tal'abu bi diinika ala i kana tulo k'i ka diinɛ na dɛ lahami ka o diinɛ bɛ fandɔnbaliw bolo lakalakatɔw bolo bɛɛ ka diinɛ tigiw tɔɔrɔ kana t'u bolo ka tulo kɛ a la. شتت ما جنت وما هديت ويؤذي الوالدين كلما يشتت ما جنت وما هديت ويؤذي الوالدين كلهم. أقول لنا تنو يشتت ما جمعت شانا ما ولا كان نيمون ونغفو يشتت يقولوا فرفرة وبدوب لك تايا بكسو لك دوب لك تايا بكسو كويرك وما هديت أن شانا يجومون كنا وبولو شري ويوزي الواردين وبكلا نين نبا قرو تورو كل الله زاوي نعتا بلا جليلة تورو بلا جليلة وأسأبي وأسأبي لو هدرتم وضربي لو رأيتم ذا البلاء. أسأبي وأسأبي لو هدرتم وضربي لو رأيتم ذا البلاء. وأسأبي نجم يقول كلاندو نبل ما كلاندو وساكي أنا ندنا يا مغو لو هدرتم هل إن أو كنا نيدو نشرنا هم يجرو لك حضري لا كان نفلة وضربي جشني من دامنك Law ra'aytum zal balaw n'aw ye balaw sɔn cɛjugu ye n'an nan'o filɛ wala min hadirin nka t'aw nabaa kelen si la minkum wala min sadiqin rahimin a tɛ teri si la teri min bɛ hinɛ yanni fili balaw k'o bɛ se ka balaw wuli ka bɔ ale kan. ولكن ذي الجلال على حضور يرابي من فعال الأولياء ولكن ذي الجلال على حضور يرابي من فعال الأولياء أقول ده لو ما حضرك عليك الدقوي ولكن ذي الجلال أقول بنيا مسا على حضور أو حضر لمن كرده دقوي بكرة على نينا يرابي على نيبلنا من فعال اللقبي أو كمين ممكن ننتون نوغا ولا تجوغورا على نيبولا فأسبي علم وأسبي وأسبي وصل على النبي بلا انتهاء فأسبي علم وأسبي وأسبي وصل على النبي بلا انتهاء وأسبي علمه أقول لك الجيجية على بفهم إنه على شرنا هملا أن ننتون نوغا كونينا ويا عليك الجيجية حسبي على عليك الجيجية وحسبي على عليك الجيجية وصلي عليك الجيجية على هيك الصلي على النبي كان نبي ماك بلا انتهاء dan da soli min na ai ka girin da tuta annunu ndora la ko nyanga ta mu bo sare kala de ma na yɛrɛ jarabi la an k'a dɔn k'a fɔ ko jarabi ko kalanden kɔrɔbaw tiɲɛ don mɔgɔdama kɔrɔbaw tiɲɛ don an kuntigi ba yɛrɛ n'o ye sɛgɛnna o tiɲɛ don la ilaha illallah la ilaha illallah juffat anhu al-ma'u famatat a ko ale seko duniya seko bɛɛ lajɛlen ye sara ma wula bangenen kɔfɛ a ko duniya seko bɛɛ lajɛlen kɛra i b'a fɔ nberiw ji jara ka bɔ o kɔrɔ u bɛɛ sara a b'a la kelen de bɛ ɲɛnamaya la kelen min bɛ ɲɛnamaya la.